حي على الفلاح. لا إله إلا الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد أيها الناس اتقوا الله تعالى واعلموا أن الله قال في كتابه العظيم فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل. ذكر الله في هذه الآية الكريمة أصول مفترات للصوم، وذكر النبي صلى الله عليه وسلم في سنته تمام ذلك، فهي 7 أنواع. أنبياء لتنو أنبا دمنيني أنبا يفجلي أنبا نيني ألاك أكان كشي كباني ركون تورو منان كبارجو. ni alay jom min kanda ode kanda bagay ni alay jom min fili kanda bagate sorola ambe sheria ma site min ni bato tiala maka kani ala kelem pewte je nyogonte alala ambe sheria muhammad wala ka jondo wala ka tide ndo kisini nema baka no temena ka boy hada madew ayesra alanye masamin kortalendo akado ala ayafu akakura na bayin kono ako sungalo la asufila la bal'ana bashiruhunna ako sisa ayaka muso ayuje nyogonya oye sungalo sufila la wakulu washrabu akami akadumunike akami hatta yatabayyana lakum qaytul abyad min al-qaytil aswad min al-fajr. ayemi akadumunike fo gari tema o kabange awye kabo gari fima na minye fajiri mana sungalo sufela tagara akaka muso jenyogonya abe dumunike fo kata fajiri kenechi ni fajiri kene chira aka yere mina kabo muso jenyogonya ma aka yere mina kabo dumuni ma aka yere mina kabo mijima fo kata tilebi ora ta ko summa timmu shiyama ila layli. ni aya min fuleni nye suntige felle shiru ko munu ni hada made sunne do ni yu dola kelenke ni ka sumbe chiya ala fule ku kumba bawde ko ni aya ko ala yukumba bawko ni aya kono ciden fana ya to dafa aka hadisa sahalin kono kisini ne mabaka hada made ni sunna ko munu nuyu dola kelenge ni sumbe tinya sumbe tige ko wolon fulade do. al awwal al jima'u wa huwa ilad al jakr fil farj wa huwa ajamuha wa aktsaruha isma. folo ye muso jenyogonya de ni mogo sunna ko munun bi ka sunciya a folo muso jenyogonya ni ye muso kafo nyogonya o be sunciya few o kumbaba ani min ka junubu kabona be ni sunciya na ye o ye ninde
muso janyogonya sungalo tilela sun cinyana na ya suri yere tugude sun wajibilen bika sun cinyana junubu bila iba sara kafara girma bika ibe jonka horoya no masoro ube kalo fula suku tugu nyogona ni tese wala ibe miskine bi woro la dumuni ni mo minya yele tugu asunto sungalo tilela sun wajibilen be eka ini muso ye nyogonje nyogonya ikasun cinyana ni sungalo temena iba o doyin sara kafara bi kafana ka jonka horoya ube ka kalo fula suku tugu nyogona ube ibe miskine bi woro la dumuni ni nunu sema soroye abina ka boy ka jurubi ka niya soro wakati bi ni nye foloye ashani afulana inzal almani bi ikhtiyarihi bitaqbil aw lams aw listimnai aw nahwu zalika fen fulana min hada maden sunna be ka suntiya ni tugukiya ka ke waye kala wajibo irela kala wajibo irela ni damu ye ni yere sagoye misali la eka dawa kama kamuso ambarase foye damu soro la wajibo rila ube ye maghram musola foka damu soro sunto sungalo tire la wajibo rila ube i yere de tilonke keni yere foka damu soro la wajibo rila suntiana me kafarate ni no fede suntiya femi ni kafara ba no fe oye muso kafonyogonya doronde me ni nyefulane isumbe tinya adela emunye kiden ko hadisa sahalen kono sumbagama yadaw ta'amahu wa sharabahu wa shahwatahu min adli arwahu al-bukhari kiden ko sumbaga abaka dumuni toye abaka miji toye abaka nindungo toye ne alakama donc ya yira ni la wajibora mo minna ye la wajibo yirela ka muso embrasser ube ka maganyogonya fo la wajibore la fo ube ka tilongo keni yere sunchiana meni la wajibora hada madenna shigodela sungalo tilela e dara ka sinogode ishigora ko ini muso jera la wajibore la oti ka sunchinya wala ibe janaba de ko salli wakati la dromi foi ci ka sunna parce que sino bogato ta yere bolo sino bogato isagoti yere la ni sogora de la wajibo la sungalo tilela sino gola foi ci ka sunna ibi ko de dro ni salli wakati do ibi ko abo chogola e tora kamire mise kodela imire la mise kodela dropo la wajibo la summa cinyani fanala anko ni e barake me miru dama katoka mire musokola ode la wajibo ela summa cinya ode la munye cidan ko tajawaja ni ummati al qata wa nisyani tajawaja Allah an ummati ma haddathatha anfusaha ma lam tatakallam aw ta'mal ciden ko ala temena ne kam manto nu ko min buddi sukun kono bake kam miri ala uma kuma fo uma ke waleke ala temena kola miru dama no de la wajibo ema muso ambrase ma magala miru dama no de la wajibo ila summa cinya idara isin ora de sungalo tilela isin ora la wajibo la summa cinya donc sun la waji togo min be sun cinya ka dabo kama ka muso ambrase ka dabo kama ka muso la ka dabo kama ka tilonke kenire me menye fana ni hada maden ni muso fana ambrase la wajima boyla politika sunna atagariye fana sumbaga to be seka muso ambrase bashitala cide sallallahu alaihi wasallam kana yuqabbilu ba'da an-nisa'i wa huwa sha'ib ciden tumba akam muso abu ambrase ciden ko wa ana yuqabbilu wa ana sha'ib walakinni أنا أملككم كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقبل وهو صائم ولكن كان أملككم لربه أمبا يسدكو كوتشيدن سمبغتو تمبا كموسو أمبرسي ما كوتشيدن بسي أيرلا كتماو كده دون كباو يا يرا مؤمن يريا دون بسي كمغن كموسو la wajite bona bese kinka muso ambarase mbinyere mina atindo penna mimbi kasuntie bashi tala ika muso ambarase bashi tala ika magala
men ni magarala ni yere yaado ni ne tora kinka muso ambara so be ni magarala be ke sababu kin wode kata fen wore ma uga be ke sababu be da musoron kala wajibe boy ka to donc ni nyefulana mi be sunci Allah wajibe bore yere la ni damu الثالث والسبنا الأكل والشرب وهو إيصال الطعام والشراب إلى الجوف من طريق الفم أو الأنف أيا كان النوع المأكول والمشروب فين سبنا من بهذا مدين كسونشيا هذا مدين سوتو نيدمونك يتوكو كدمونك يبسون يتوكو كدمونك سونشيانا وبني مينا سونشيانا ألك آية قصو وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم خيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل ألك آية قصو أكو آية مي سنغلو سفر الآية دموني كأكا مي فوق تفجر كنتي ni fajir kene tira aka yire mina kabo dumuni la mini fokata sufe donc dumuni abe suntiya mini abe suntiya ninde sabana رابع ناننا ما بمعنى لأكل أو شرب كالإبر المحجية ناننا سنتنا فين ناننا مين بسون كمانا لا مين بدمني مانا تفهم مين بدمني مانا تفرقور لا وبميجي مثالي لا سرمو وبفكري ني دكتورو يا يرا كونيه ني فكري تا abe dumuni palasita farikolo la pikiri mbe dawalmiji palasita farikolo la o pikiri sugu isumbagato tesekoke ube soromu nu koni soromu koni ni moye ni tahari ni ma dumuni ka be dumuni palasita ni ni soromu tahari ni ma mi abe miji palasita farikolo la o soromu sugu ni mo sumbagato yoki yere la ika sunchiana ninde sunchinya fennani nay pikiri na be ji palasita farikolo la abe dumuni palasita farikolo la o be sunchinya soromu ni yakire la be ji palasita farikolo la be e wa dumuni palasita farikolo la sunchinya na me pikiri munu nu ulu te ji palasita farikolo la ute dumuni palasita farikolo la pikiri sugu isumbaga to be sokoke pikiri munu be kila ti faribo nyogo na ulu na nyogo na nu ute komi soromu isunto beseka o pikiri sugu ke basito kana ni yenani na duruna ikhraju dam bil hijamati mugossum bagato ka joli bo irela ni bombo tuye o besunya ni sumbagato do bombo kana bombo tugu irela ka joli bo irela joli min kacha o besunya ودلائي مونيه سيدون كأفطر لحاجم والمحجوم أكو بومبو تكوبغا أني بومبو بتومينا أفلا بسون تيغرا نا بسون نايا بومبو تورا امينا اسم بتشيا مونا باسكي جولي ميمبو بو إلا أبي لافو أبي ولي كتا دومونيني مينيما ودي أتو سيدون كبسون تيغرا ميني بومبو تويلا folo ka bombo tu chogo ube gerende ke mogola gere uba joli samanu dai joli bese kata ukono la kasoro usere shepotala wori ya to chiden golu ka sunchiana ako bombo betu emina mimba tuila afula be sunchiana o ye folo ka bombo tu chogo mesi santa nu lube kaside kala utu dakala golu ka sunte chia nu yake mogomina mi akera emina gere ka sumbe chia ninko min kule ne ko bombo tube sunchinya kuma chama de bala don to bawo nyo gonje me afen sahale ye minya kule ko ode ko imamu na buhari ko bombo tula ka fo bombo tube sunchinya ko hadisa min sahara la katri me hadisa beka ko yenni hadisa de aftara li hajim wal mahjub bombo tura emine ka sunchinya na minya tu aka sunchinya na donc bombo tube sunchinya abo chogola ni hada madanya joli chama mbo yirela ire de ire tu ka joli chama mbo yirela misali la ni modo bana bagatodo uko fo joli ka ke ala litiri tilanche nyugo naw ube litiri kare nyugo naw uko bana bagatodo be fo joli do ka bo ela aka do kola o joli bo min fuleni nye obe sunchinya
don ka ba ko na darura na na doktoro ya ira bana baga to inte se ka ke fo sisa de joli ka ke ala fo joli ka bo ede la fana e sun to de sun tige ikambi joli ka bo ila ka do bana baga to la ni nye darura de ni sungalo temene ba sa joli na be bo ila na kacha ni to wala ni yere de ba bo yere la o be sun chiya me ni jogena de ube nun chira joli min be bo o chayra to te sun chiya parce que o te esa bola ni jogena de ni joli bora ibe nun de chira joli bora o joli ti ka sun chiya chayra to joli bo min be sun chiya na chayra ni yere tugu ka joli min bo me analyse fana joli ni tara docteur sola ibe joli fitini min tayla ka anan yini kenaye o te sun chiya joli fitini min be tayla ka analyse ke o te sun chiya de an ko na chayra de abe bo ela ka do mo wore de la ube ka bombo tuila ka joli chama bo o de be sun chiya me analyse joli min be boyda o te sun chiya ni jogina de joli min be boyda o fana te sun chiya ninde durunai asadi suworona min be sunchinya ataqayyu amuda ni mo min yere tugu ka fono isun todo e yere de yin nungire kasa jugu do makasa ma puri ka fono ube yere de yin ipolo ke kan kono puri ka fono ifono na fana sunchinya na ودى لا يمونيتيرين كمان جراه لخير فليس عليه القضاء ومن استغى فليقضي تيرين كن نفنو يمغمين كنيا أبورا إساغوتالا فويتيلا سراتيكا مني يرفنو تيرين كوي كاسا نفنو بورانا يرده إمي يرفنو ده فرولي نانا إما أيرمتي إساغوتالا يفنونا فويتيكا سنة o te fusun chinya de me ni yere tugu ki yere fono o de be sun chinya ninde woro nae mo sumba ka to niya ke fo fe munu be sun chinya awolo fulana khuruj dam al hayd aw an nifas mi ni bange joli kalobo o be bango joli no ye muso fana soro aka sun chinya ni muso su be sunna kalobo nana la sun chinya ni muso be sunna jigina de bange joli nana sunchiyana wadda la munyatiren ka hadisa koso alaysa jahadati lam tusalli wa lam tasum chidon ko yala muso na do na kalo bola be so wa ko ay ako na do na bange jola be so wa ko ay donc ni nyayira mi nye kalo bo o be sunchiya mi nye bange joli na ye muso soro o be sunchiya nin ko wolon fula de fenye ni hada maden sumba toro nu dola kelenkera ki yere tuguna bi kasunchinya barakallahu li wa lakum fil qur'anil hakim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-dhikril hakim aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum li sa'iril muslimina min kulli dhanbin wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد إخواني فإن هذه المفترات سابقة ما أدى الحيض والنفاس هي الجماع ومباشرة النساء والمباشرة النساء والأكل والشرب وما في معناهما والهجامة والقي لا يفتر شائما شيء منها إلا أن يتناولها آلما جاكرا مقتارا وهذه ثلاثة الشروط بل ما أن يسنتك في منوفقه بموقع سنتنا أن يولون فلا دفو wolon fula ni kalo boy mbora la ani bange joli ni ulu se mbora la woro yinto minye dumuni ye ani kala waji boy rela ni muso e wa maga nyogonyaye ani minye muso kafo nyogonyaye ani mimbe e wa dumuni ni ji mana tafar kolola ani minye pombo tuye ani minye ki yero fono ni woro min fule ninye sumbaga sunte siga tigeni ni woro dola kele abada
fo aka soro i ka nu wɔɔrɔ dɔ la kelen kɛ i b'a dɔn k'a fɔ suntige fɛn dɔ a filanan i hakili b'a la ɲinan tɛ a sabanan i yɛrɛ de y'a k'i yɛrɛ sago la araba tɛ nin ye sarati saba ye ni mɔgɔ min ye minni kɛ i ye dumuni kɛ u ye muso ka fɔ ɲɔgɔnya u bɛ i yɛrɛ kɔnɔ u ye bɔnbɔ tugu yɛrɛ la mais e tun t'a dɔn ko a bɛ sun tiɲɛ de e sunbagatɔ de sunkalo tile la an y'a bila i bɛ dumuni kɛ an y'a bila i bɛ min an ko karisa e ma so wa i ko n sunna kɛ an ko e dun bɛ min e dun bɛ i ko ne m'a dɔn ko dumuni ni min bɛ sun tiɲɛ koyi e ka sun ma tiɲɛ i y'a dɔn yɔrɔ min kɔntinena i ka sun ma tiɲɛ ala ko kuranna kɔnɔ walaysa alaykum junahun fima ikhtartum bihi walakin ma ta'ammadat qulubukum wa kana Allahu ghafurar rahima ala ko junubu tawla n'aw ka tawra ka min kɛ junubu tawla mais n'a y'a yɛrɛ tugu ka min kɛ ne ala b'aw minɛ n'o de rabbana la tu'akhidhna in nasina wa akhtana ala ko n y'a kɛ aw ye pour ala ka mɔgɔ minɛ ni fɛn ye a k'a sɔrɔ i b'a dɔn ni tun t'a dɔn ni wɔɔrɔ dɔ la kelen ni tun t'o dɔn ko suntigɛ fɛn de don e y'o kɛ e tun t'o dɔn de fɛn t'i ka sunna continue ka sunna n'i y'a dɔn wagati min nin ye fɔlɔ ye filanan jaatira nin ko wɔɔrɔ dɔ la kelen i k'a kɛ k'a sɔrɔ i hakili b'a la ɲinan tɛ e y'i tugu ka min dɛ i y'i tu ka dumuni kɛ i y'i tu ka muso jɛɲɔgɔnya dɛ i y'i tugu k'i yɛrɛ fɔnɔ dɛ ɲinan tɛ n'a y'a sɔrɔ i ɲinana de sunkalo tile la i b'a kɛ ka min sunkalo tile la i ye dumuni kɛ an ko karisa i sunnen tɛ i ko ɲinana de i ka sun ma tiɲɛ i hakili jiginna yɔrɔ min ou bien i y'u hakili jigin yɔrɔ min i yɛrɛ minɛ i ka continuer ka sun na sarati ka sun ma tiɲɛ ciden ko sallallahu alaihi wasallam أكون من نشي وهو سائم فأكل أو صريبا فليتم صومه فإنما تأمه الله وسغاه ciden ko ni mɔgɔ min ɲinana e bɛ sunna e ɲinana i ye dumuni kɛ e ɲinana i y'i min ciden ko hakili jiginna yɔrɔ min continue i ka sunna ala y'i da i la dumuni ala de y'i la min sarati kan ni ɲinana ka ninnu dɔw la kelen kɛ i y'u kɛ ɲina bolo de kan sarati kan foyi t'i ka sunna continue ka sunna o b'a fɔ ko maliki ma jahabi la an ka fiqhu la ko ni ɲinana ka dumuni kɛ ou bien ɲinana i mina ko i ka sun tiɲɛna i bɛ saga kan mais ni ciden ka hadisa sabatira yɔrɔ min ma jahabi ko tɛ o yɔrɔ la tuguni imamuna maliki yɛrɛ de y'a fɔ a ko kullu yukhaju min qawlihi wa yuraddu alayhi illa sahiba hadha al-qabr malik ko mɔgɔ mɔgɔ bɛɛ i ka kuma dɔ bɛ minɛ dɔ bɛ sagi ma fo nin kaburutigi o y'a sɔrɔ a bɛ ciden ka misiri la a y'a bolonkɔni ɲɛsin ciden ka kaburu ma a ko nin kaburutigi in tɛ mɔgɔ mɔgɔ bɛɛ an b'i ka kumaw dɔ minɛ an b'i ka kumaw dɔ sagi ma fo ciden donc ciden de y'a fɔ a ko ni mɔgɔ min ɲinana i ye dumuni kɛ i ɲinana i mina continue ka sunna sarati kan nin ye filanan ye sabanan mugutara a k'a sɔrɔ nin suntigɛ fɛn ninnu i y'a kɛ i bɛ yɛrɛ sago la dɛ mais ni karabara dɛ fɛn t'i kan man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innu bil iman walakin man saraha bil kufri sadran fa alayhi ghadabun min Allah ila akhir al ayat ala ko ni mu'min kafirani ala ye fo n'a ma kɛ karaba ye man kafara billahi min ba'di imanihi ni mɔgɔ min kafirani ala ka limaniya kɔfɛ illa man ukriha fo n'u ye mɔgɔ min karaba wa ghalibuhu mutma'innu bil iman i karabara de i dusukun ma fantilen don ni limaniya ye ala ko nin tigilamɔgɔ foyi t'i kan sinon n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ mɔgɔ i kafiriyara e yɛrɛ dusukun ferelen don ni kafiriya ye i bɔra silamɛya kɔnɔ i kafiriyara dɛ mais ni mɔgɔ min ye kafiriya kuma fɔ i karabara ko i ka kafiriya kɛwale kɛ i y'a kɛ mais i dusukun kɔnɔ limaniya de bɛ ala ko fɛn t'i kan o ye kafiriya yɛrɛ ye o janko junubuw tɔ wala ni mɔgɔ min karabara de ko i ka min dɔw dɔ ni marafa jɔra i kun na i suntɔ a ko n'i ma ji min sisan b'i faga e yɛrɛ b'a dɔn fana a bɛ se k'i faga fana i mina o de kama i siranna a fagali de i mina ou bien a ye muru bɔ n'i ma min sisan b'i kɔnɔ fara e yɛrɛ b'a dɔn fana n'i ma min a bɛ se ka k'i la i mina o de kama foyi t'i ka sunna
ni nya karabali ni hada maden karabala ki bila minna e disukun kono i sunti mele ani sunti gile o mandiye disukun kono me karabale ya to ya tige foy cika ciidan fana ko hadisa kono tajawwaja Allah li ummati alqata wa nasyani wa ma ustufiruhu alayhi akwala temena ne kamanto nu nyina na kaminke u katawram kaminke u karabara kaminke ala temena kola ni hada maden nyina na kaminke ala temena na i katawra kaminke ala temena na iye minke karabali bolo de kala temena na donc ni sun tige fe nu do utara ibolo do de ikaraba ki jakwa ki ku ke sino ni la jaba ube ni kan na folo do cinya ube ni faga yi sun tige ni o sababu de koy cika kontine ka sunna macinya asaratika donc furu ni fensi e wa sun tige fe on ka sun cinya ni sarati sabade bala akasoro ibado akasoro ikake yere tuku kama amake nyinan kama akasoro iya ke bi yere sagola karabalite nunu de sintige fenye men balma minye sumbagato kinyi mbo bashi tola sumbagato bese kinyi mbo joli mimbe bo ni joli mindo mbida kono dro iba to foitika sumbagato ibese ka furato ni nyaka hari ni ya damu sorika kono kono dor ko kuma salila foitala sumbagato ibese ka ewa tilo dimi bila ibese ka ewa furato ni itilo kono hari ne ya damu sore ka kono fenti ka sunna ni fendo na ni yoro minye ka se kono la na be sunci ya yoro fulado da aninu ni fen ko ni donna ni dae ka se kono la sunci yana ube ka furado tonni nuna atari kono be sunci ya de parce que ewa nunye dumuni don yoro ni meji don yoro de na be suncinya shire nyo ko laqiti bu sambra ta hadisala wa baligh fil istinsan illan takuna shayima akon ni beji salli jila ni beji sama kadoi nuna sama kosobe fonna ya suru sumba todo kana saba ji kana ta inunfe wala ni ya ira na koni fendo na ni nuye kashe kono la obe sunchinya donc furati se ka toni nuna fente se ka to da kono mimbe ta kono la ne minye kitilo ka fenton na la ube inya nunu na nyogo na fente la ibe se ka yawa kono nunke ate sunchinya ibe se ki nyimbo ate sunchinya ibe se ka parapenke yirela ate sunchinya hada madem be se ki dagese sungalo tile yirobela parce que majahu do ba ko e walla sara ko be kani daggese do ba ko kani daggese ni gese kene ni ni shi salente ciiden ko lawlan asqala ummati la maratu bi siwaki ma kulli sala ciiden ko na tun te gele yan kam man ton kan tum bu nyamrani gese ye sallu wati be donc tile sungalo tile furu kara europe be saki daggese gese kene do gese jalando be se ka do ida ko ko ibe da ji do ida ko ka muguri ka bo o manjuguni gese kene donc gese kene te foy ke mola hari parti min ko lenye boroso ki da boroso don ko ko te suntinya mais iki jija foy kana to ikono parti kana ta ikono da boroso to sino hari sumba to be se ke da boroso ni parti mais jija de fen kana ta ikono donc o dana do ko ate sunchinya mais ni ika toye sufe ika ke o de kanyi furu fendo kana tirela kati ikono la sino ni mo mi bese ki yere ko ni fenti ti ikono la be bese ki da porosonai isumba to fo itala donc nonu de feñi suntige fewlan tumbe ñu hakle jigi mununa ambe ala de sungalo tibbe ko ñu malaka no yanye kapato ni bara ñu no yanya kono fadu so kala ci dama kono rabbana atina fid dunya hasanatan fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar rabbana la tajigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab allahumma ij'al al-islam wal muslimin wa jil al-shirka wal mushrikin wa dammir a'daka da din bi rahmatika ya arhamur rahimin subhana rabbika rabbil izzati ما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين